Bonsoir d'abord. Je suis monsieur. Donc on va vous laisser ici. Moi je vais m'asseoir un peu. Programme ouvert. Tiens nous. Ni mɔgɔ kuma sulen ma bɔ so ka se yan n b'a dɔn e kuma sulen tɛ taa so ni cɛ o cɛ y'i sigi k'i mɔsɔn kɛrɛfɛ n'i ma tɔgɔ sɔrɔ so na o tɛ ne nɔ ye dɛ. Ah oui. Bamanan. Parce que le technicien il s'appelle comment le technicien? Abou Dambélé. Abou Dambélé. Abou Dambélé. Abou Dambélé Koulibaly. Voilà Abou Dambélé. Voilà. Il est à la technique. Mais même une fois, il y a technicien là. Parce que il était technicien d'affaires de famille que nous avons pensé ça. Vous venez de Romsouda. Vous venez de Romsouda. Donc je vous laisse ici. Je vous laisse ici. Donc il devait construire Gouba. À la façon, à la critique à la docteur, quand on a dit c'est avec Dieu. À la mamie d'Ingen Kelly. Ne faille de Tchama fait faire ou la baisse à la fin. Maintenant, ne fa sara ka to san bi kɔnɔntɔn a y'a sɔrɔ ne bɛ san naani. Maintenant cɛkɔrɔba salen na silamɛ kelen tɛ yen mun y'anw ɲɛji cɛ a bɛɛ ye anw ɲɛji bɔ.